Namita ambise Namita kambise Hanyara jabai Oname nasala Anyeda uruki parling akela lenyana ko ya di Raja Ego Raja Raja tede ki parika ke ba funna politiki ka fili yerma fo ka fili fama अपने आप को सचमुच का आई जने गला वर्तिगे ana bulika andu de अपनी गरीब मां को नहीं पहचान रहा है हां कहीं ये राजा की मां तो नहीं वो नहीं राजा भाई कोई ये तो हंस क्यों रहा है afere ka cha ani sonia bi nyoafe अच्छा बेटे हंस ले तू ibi yele ne de la ago yele tesa ago ni so jara de ima filima o ago ben tamuna ago filna ne ma finin doro wani men fiye da ko mina ganna politiki bai wani adam na le koyi रहेगा तो मेरा बेटा o वैसे तू था कहां wanga ta so sa तेरा इंतजार कर रही थी देख तू नहीं था on jigin jiga ngata so ढूंढना पड़ रहा है ai ko ti bashi ko bita temelin wa anga amin jugu na anga toro abe bana iye do min ge denye wa ujabira sa बंद कर और चल wa go ko jara nyere njigi anga ta so o iblanye anga ta mina undine ma anga ta अरे हां ale ma mi fa mo folo nene kumeta e ka teli minere ga bibi bla ko fede पिता ogma mo ne bi la कोई di नहीं जानता अरे मां ago te sale ba तभी तुझे उसने घर पे बुलाया ago ibano ne barando bena bulode e ka ta so ban mena sisa awo जरा जल्दी आ akiga na jona de ni be fere de wala sa be musokoroba su ka yoro don harajani fen num benana puja fafe no vida singi कम से कम 10-12 लाख ago ko ni ko ide wani an be done dala sa डील में रॉकी के साथ किस तरह करता हूं raja oji chedmanu asomina musokoroba ka kuma fe Rocky, no mobile ni nyogo, nyere nyogo. Dombe zonda dongile, bendigita. Raja asurle mubulu ya. Anyama tukara doni. Sonia. Rocky. कैसे हो राजा साहब हाँ को भी चुका दिया राजा तू तब तक जिंदा है को के टोनीला जब तक मैं यहाँ हूँ उनको इनकी बने जिस दिन मैं यहाँ ये का फैन पे का बेबी याना वो वासित तोई जिंदगी का आखिरी दिन होगा यहाँ से जा सकेगा अन्य ने तो आगे दी तोई मैं क्या बिसे कमूँगा तक अगर मैं घर नहीं पहुँचा ऐने ने मराया मेरे दोस्त मेरी ने तेरू बेंजी नहीं उबिना बोले काया यहाँ तक चले ने सका क्लेफ लगे या क्लेफला क्लेफला 7 रातें बीत चुकी है एटले वोलो ब्ला de क्या सुनो बोला नहीं इतले वोलो ब्ला या हाँ इतले वोलो ब्ला और तुम अपने दोस्तों की फिक्र छोड़ दो गतले वोलो ब्ला को ना को केरा दे मैंने उन्हें संभाल लिया है मैं ना ये तुम्हारी जिंदगी में से मैंने सिर्फ 7 nyindo ne kanyana mala tukomina ntara tle wolo blanki plasila देखना चाहोगे उन 7 दिनों का करना alaje jamfara do benen nen nyonje ante bi barakilinge aya ka tle wolo blaira la ni manje badwa ante bi barakilinge ne kala ledu e makala ajoro bi ka barawla tle wolo blala bani ni teri folla ka domle dumanda konye tega dumani le konti foi bongaje na holo baba ambulo anyo jiake wabunya na kone de egoi fuba ko araja kai uroki je mere ka aflatue anyo nyene je bake
तेरे बेवकूफ दोस्त Giteru di jia kalama. We nege e mborai. Mami ki blani bela. Video send. Puja fa. मुझे तो यकीन ही नहीं होता Ah koko bela jelenya na ka karne so la ka femme so. छूटा अब उसकी मनुष्य शक्ल नहीं देखनी पड़ेगी Nyenye reke ye mbora njugu be kalama mbora ko be kalama. एक जैसी जो है ओहो शक्ल मिलने से क्या होता है Ah ko abora kusara de. और अब वादे के मुताबिक Nimekambulo sababu nyuma ye. Idanga degumbo ndala. Madama. Ah ntaram basi. Ah kuni di baiwa. ये है पूजा Ai dro ke nyintara ningira la nyeta la. जीती रहो Ngajara di. Ko puja ये है मेरी माँ ne bai. मुझे पैदा किया पाला Ai dro ke nyi wala sa nan janye masoro. Jema wara dundana na ni ete. तू मेरे Nizoro baka साथ dro ma jabi. मुझे नजर लग ही नहीं सकती Wala nu sabatile do. एक कांटा है मेरी Dro be mine na fulu soro la wa janye ba soro la. तो कांटा भी हट जाएगा Dugera yele wali wasa. बात तो हमेशा रहती है Kwa me dro were fara dro uka. राजा साहब Jima raja sahab. Dafara be neche. अगर आप सबसे बड़े खिलाड़ी हैं E ba ki bi ni talla di. खिलाड़ियों का खिलाड़ी Ne be min do eto do. बहुत शौक Ni ya me bi fefo mo yo ka suru yere bi ko do e makala. इंटरवल तक खेल O de dafara banche. Kala. इंटरवल के बाद O kuni e tlante ke. Ne refene na tlante ke sa. मैं तुझे ये खेल खेलने नहीं दूंगा कुत्ते Ah ko me ko dai ka sa. सोनिया Ko Sonia. राजा साहब का ध्यान रखो Raja bla suno ko la kura esa. Ala suno ko. Don etle wolon bla zenda etle zoli. देखा Raja nyele adulo me sani का bi. शॉर्टकट तरीका Kimai ipari mbesa. नीचे आत्मा Oh, eka finulu ndo ne menana. मैं तुझे Oh, Roki, मैं रोकी हूँ konti tui. Roki, ne to Roki de. मैं तो Ne di araja isa. To ko yela mano ne da araja de. E de ne kana finuna. रोकी तो ये Ne da araja e de Roki. Mo fala malangulo. इतने लोगों को लूट Ka mofa ku kana fulo mine ko sebi. बस्ती में जाकर मेरे दोस्त हाँ? को अपना दोस्त बना लिया मेरी माँ को अपनी Kan te Roki terwi. हरामजादे Kan bagi bai. रोकी Agon bi deli. Kana foi kem bai na kana ko jugu kem bai na. तो जैसे कमीने को छोड़ दूं मैं हाँ Ye min kenan mo de sarila. Dan fara bancheo. Ko don de be min noje. मुझे शाबाशी Me min do itado. मेरी वाह कहेंगे Nugo kodon bali bi seka maukala fena. Ni ame bi maukala ko ka sure yele bi fendo. Eti fendo ego ka fen fo mau. अच्छा रॉकी भाई Ai wakambe टेक केयर me drogi ए रॉकी kambe आई लव यू rogi mi fetata. बाय बाय कमीने Malangulo kambe. Agume sugu jugu de la pigirin kelen wala. O ma bali. O ya tola sunogo ali bikabi. O wati kele orokina ka chedo yedda ngari ke bangila. Abi sende lawo. Abende do. Abi balon de la. Kamo jolini. Ko jugu. Hey y'all move from here come on Ay puta ka boy. stay back Ay dede be ka polisi wele. Ko kana ke. Alaka nichi.
Even if I denga munge. पुलिस को फोन कर रहे हो? Even police will any come out. Mumbai blola. चाबी Claudia. Clay. सोनिया तुम टैक्सी पकड़ के जाओ और मुझे घर पे मिलना। Okay. सोनिया का टैक्सी था होगा था आओ मैं दोनों मोबाइल करो जल्दी करो। सोनिया आयो नहीं दो ब्लॉक था टैक्सी लो वादी के लिए ना आयो आपको क्या ना स्वार्थ बांग दुगो बेगिरना को सो हमारा जोना नहीं पे को जोना ना भी बांग इस पर ना का aku se ko kije nsoro ko ndi dokotoro do ma kije be jini menga meso ngasa imakuta kije jini okay ka saire sa kani pe gabole कोई युगी न फलाना युगी कम लोगों को मैं घर जाला उनकी अबुल्ला का दुगार को अको युगी का मुनु कथा को मैं गाड़ी दाबाला afana bo bitaina ake wuledu gar begrina हाँ चेदुमा लोरे रोगिये चेदुमा है युगी मुनु na kana gari dabala o wati kile ko fora tuko mi akela ti da ngorba nyi mobilita wan yamla योगी घर फोन करो आओ योगी और देखो सोनिया ta kabin ne ga wule like kala ni sonia ni masera so kone do otola ikata योगी हंगा जेबी बया जेकुनी मा फरा को जुगु atara mobile turu camion do jolela araja ola bene kirene kaka fini nyondo la obe kofurula abo labo ko sigi valala polisu ba voka meka chemi ngembi kai bangi na folota ka fleni kai accident ke asigilembe wara jega ko bana noro ke koti nene ko digiro na to wasale fobi dongli ninda na woga ne ko sene mene ganyere ko ne tara yene ngonna na ani mauga wulika joni telefoni tula una nae ka fo ko chebia atari yere turu camion lola
तमाम गवाहों के बयान yakale do और सबूतों को मद्देनजर ko sara ira ka boro ki ये अदालत ye ma chama fre ma chama shwe le ba chama ke हिंद दफा anwa 302 ko dia ira ka bo ko ye bara minge ye ma agam faga ka cha ko wa ira bi faga असलम तुम o लोग jun sarai जज साहब मैं रॉकी नहीं ago ne teru जज साहब मेरी बात ago ne tawru ki ni ala jadi ne di ala ay nyama ndiriga video ken na le अब तो माँ सिर्फ तेरे पास रहकर तेरी सेवा करूंगा ako ne baba bulu toro la sa कि अपनी माँ को सोने की no ko ne ba ne di jena folo be ni ki bla ere la ni ne wari ba chama bo iba fo ko ne do ne jugu fle ka kenyere jon mina ne de men ko ina ne bi bon na chugodi konun ko bo ne ma ki ba di masai ma रॉकी जो है वो कौन से सेल में है awa ko afara ko minga nga faga be yoro jume oro ki to koy inye shine flaga yoro ma साहब जी ego sabji आपने मुझे sabji mane dole मैं राजा साहब जी yendo a वो मंत्री की iga raja ge वो मुर्गी बम min bori fula kasola ma me पहले मुर्गियां चुराया करता था ago ne agili रॉकी bila के नाम से खून भी करने ponyi bla wati ni na साहब जी aga intara ni to ko jugu ba inta ifari ara रॉकी sabe नहीं हूँ साहब जी ago ne ma mo faga साहब जी रॉकी ne ko ne to ro ki सारे खून उसने किए ya gwa ne bole do इल्जाम मुझ पे दे दिया ayi साहब ra जी kene उसने। ya नहीं, ne बल्कि mine मेरी माँ पूजा मेरे दोस्त tribunal go ko ne de सोचते कि ale मैं रॉकी हूँ। ne ba ne teru साहब जी, ne मैं muso रॉकी नहीं हूँ। bedo go राजा ma साहब shi जी। ma se ga fam ya be go ko ne de ko ne te arajai eni तो e रॉकी balmo नहीं ni राजा। sinu ma se ga साहब जी, आपको ejo याद है? ene जब le मैं mina जेल do से ke छूटा arajai था, agu आपने ya मुझे kili कहा bala था, e ne blood do जिस ni तरह mina एक बाप अपनी बेटी को e पैदा ine होने ka से bulle पहले ne ये gani कहता है, fufa ya te ke di ngoma को कहता हूं कि ya बेटा kili ऐसा bala कोई काम नहीं करना agu na जिसकी kili वजह से bala तुझे ke जेल वापस आना पड़े ये Yo तो le मैं se बहुत kam तेजी से gay कहता हूं na इसमें kili नया se क्या le se कहा kam तूने? gay साहब जी आपका हर Muma ira la ka काम fete तो uruki. नहीं चुराता। agu ki ka bulla ne gani ne blado ai ka bulla ne ga iblea साहब जी उस दिन आपके on अंगूठी blado nyobo ne ayan te ke di ngoma duro ne abo हाँ मैंने चुराई थी। o de ne bi siyale mi tonu ne gandi ma fa अंगूठी निकाल मेरी ne ka bulla ne ga malangula be mi ka bulla ne ga be mi aji वो अंगूठी बेच के e ko मैंने अपनी teble माँ के लिए साड़ी wa su lombora ka और sula सामान nde fe mpaka do kombora ka sula nyo fere ko do samau chamana ka fran wasiga मैं रॉकी नहीं हूँ साहब जी। ne ga ami embanye nga juro embanye ne te uruki mbaba bulu रॉकी ने मेरी माँ को ali ka पास nyema रखा हुआ। abi to ko jugu ge mbala जिंदगी koi बर्बाद कर देगा साहब जी मुझे छोड़ दो। nyema मैं आपके abi साथ do हाथ muso जोड़ता ina हूँ, koi साहब जी, मुझे छोड़ दो। mblanga tanu koi मुझे nyana छोड़ bo दो, men साहब kali ye de mesignana na manyana bo mena nyere di मुझे छोड़ दो साहब ne जी। muso ne ba मुझे छोड़ दो साहब जी। राजा bi de limbla देख बेटे raja ne dalila तेरे बगैर मैं सिर्फ ga ne na kolgo ko 24 mibla घंटे इस जेल को संभाल सकूंगा fona kan dugo ka to ka so ngona iba foni bi akana do ko ibora ga fanga be akane na manye dolo ikana ako roki afore ki ko manu gasa sonia तुम ही बची हो जो जानती हो sonia e dolo ne ba do sa ga fone de roki ibi afama de सॉरी सोनिया। sonia e raga ko bi bayan min ga raja de sa sabula raja bina faga ko biya mina raja ga mariya jike ani puja bida teng de muso o wati kile an wakka sula dina na हाँ मैं जेल से भाग कर आ गया। ya ki mai kai kaso she असली और नकली ago ne bolla ga boka sula ni kote wala sa chieni galobi do ga bonyana चल जाएगा कि राजा कौन और रॉकी कौन है। ga bebe chiero sa ne tarika sondara do sura atigi ni ma bwala ko sobede e kan doge ga teatri na koi ki mai chain alim de albi abi ga ko ali bi arajai समझने की कोशिश कर। ये आदमी awaslam e ne teri de
Au bene teri, galete ble. Ani majugu de binywa fe. Gabe kiye isa ka solo nete. हट जा मेरे सामने से तू अच्छी तरह जानता है कि मैं तुझ Kon tala ka sonye ne soroi. Ani mabwa la ko sobe. Niaga musode Sonia. हमारे राजा का दुश्मन है तू Ki teri tawo yere jugu de yawo ni si tawo sokajo. इन लोगों को बताओ कि राजा कौन है रॉकी कौन है Chorba ko mene musoi no ne. सोने उठो इन लोगों को Tiefo. सोनिया, Ago tiafu yi. मर चुकी थी ना Ago nte musonye de. Ago ko ni sara mena, ko ne mifa, ka mkono madu. Ago orogi do bedla ni sita kiye. बेटी की शादी करवा रहे हो Ago ne bi kiye ni galono ka biona ne te flinga kiye ma blingui. Ni fle ni bulu di ara kiye. जगह से हिले Ago ka sate sa. हट बुढ़िया Doka bwa no la nga deni fa sisa. Anga ko bo do la de ka ke kiye. Kwa raja. Kuni koma ke ko ti do. Ko juti to no na. Ningo na ipuja ta ka GM ne. Nebe minye modo asobe ala bulu. Ni ma fla bi nyon wosa. Joni e tie, joni e galoi. पूजा कहाँ है Ko puja bani. ढूंढ ले इतनी गहरी, Kita ni mobile kolon chula. किसी न किसी एक में Abi dogo no. Do bomu fele bi ande. Ni mi telia. Abi dogo no. Wa bomu me fambe. Wo bi bolo bi. पूजा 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 Kono falle molte nyonyelina. Rocky. पूजा
awa puja akile fenyi me we kla kwani odukusara arajama mobili Germany जल्दी चलो पूजा चलो पूजा तुम यहाँ से घर चल ke ai itile taso duro taso men nga kodla taso awani ma fla tukula nyongo sa koroki raja ni chef la ita ka fo minde ka fari araja wa tare horaki awo ko bi fẹ́ ká lọ bá fẹ́ lọ́la tí ẹ kò ní ìtají jọmpẹ́yì ní bọ́ọ̀lù orókì ládẹ́ ní bọ́ọ̀lù lọ́lọ́ kó ní juni jama bọ́ra fan bẹ́ẹ̀. An yanga furu ke araja ani puja anan teru ko fara an yunga nina ge furu duman baye aflatun nga akilina ube sabatira puja araja gontra la nyenya agere ba bonga che aywa akani sinima duman baye aflatun no ko tege dumani frank tire tega dumani awa akwa terbele bali kulu Akshay Kumar ani Urmila Matondkar Akshay Kumar ale kunye arajai wa ale kelele kuye uroti fenai awa Urmila Matondkar ale kuye puja atlobu ka dongle dumamina urode fo ninga ankalola koni janye ko to nyokon talai koni ko identi kunfe ko wa kone be ni dima aywa ma baw chama ko tilmane babu farida jalal yokuye araja bai kata se majulema Sonia sahani kumala ale rebe wode filmina ko Sonia anu panker ale ku mesilmaina o ku dema ore o ku puja fai ala ne filmando mambai aywa aswadi aflatu aga aterife aga abal makeni adingefe noi aka bobali nauka mako papa kama तू मांगे दिल मैं दे दूं जान तू जो कहे मैं कर दूं हाँ ले ले सनम मेरा तू इम्तिहान
मैं कर दूं हाँ। छुप जाऊं इस दिल की गलियों में तुझको छुपा लूं। बस ढूंढता फिरे सारा जहां। तू मांगे दिल मैं दे दूं जान। तू जो कहे मैं तेरा आशिक हूँ तू मेरी महबूबा फिर कैसी मजबूरियाँ हैं। मैं तेरी आंखों में तू मेरी आंखों में फिर कैसी दूरियाँ हैं। मौसम है ये हंसी हम है जवान। तू मांगे दिल मैं दे दूं जान। तू जो कहे मैं कर दूं हाँ। खबर छपवा दो अखबार में, पोस्टर लगवा दो बाजार में। ये खबर छपवा दो अखबार में, पोस्टर लगवा दो बाजार में। एक लड़का एक लड़की, एक लड़का लड़की, हाय हाय दोनों पागल हो गए प्यार में। एक
awa fevrier kalo tile 17 anw bɛɛ lajɛlen bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ farada suraka buguni na bayangara kura la ka taa ni mawludu belebeleba in sigi sen kan n'o ye Ustad Ali Yalikoyi ale ka mawluduba ye anw b'a ɲini karamɔgɔ fɛ k'a k'an bɛɛ lajɛlen sama ni duwawu ye ko masara mani ka le 13 ni k'o yira anw kɛnɛ na. सपने में सखी देखो नंद गोपाल सावरी सुरतिया हाथ में बांसुरिया सावरी सुरतिया हाथ में बांसुरिया और घुंघराला बाल सपने में सखी देखो नंद गोपाल सपने में सखी देखो awa ni ko firiperi awa fɛn caman b'a la nka fɛn min ka ɲi ni fɛn bɛɛ lajɛlen o ye mɛn tigila ye an b'a dɔn k'a fɔ firiperi a bɛ daminɛ sisan an bɛna kuma di PDG yɛrɛ ma n'o ye Musa Kɔnta ye a bɛ n'i da don firiperi la an bɛ don min na i ko bi ballon minnu bɛ yan min ni min bɛ yan ni firiperi ko bɛ daminɛ walasa ka dɔ fɔ an ye an bɛ se ka min kɛ somɔgɔ sama ye ka taa yira aw la ayiwa Musa i n'u la kɔri baasi t'i la ayiwa i ka kɛ don i balimakɛ don an ka fɛnw bɛɛ jɛ k'a di masara mani ma n'o kɛra kow bɛ dilan ayiwa firiperi a bɛ daminɛ ani min ni min bɛ ani musow yɛrɛ ko in bɛ cogo di i bɛ se ka mun sɔrɔ k'a fɔ musow ye firiperi ko la ne fɛ i ka dɔɔnin fɔ n ye yala n ka n da don nɛgɛjuru ko la. bon kuma wɛrɛ tɛ yen koyi an ye kuma min f'i y'a kɔrɔ o dɔrɔn de don an kɔni bɛɛ bɛ jigin kɔrɔ yan kosɛbɛ kosɛbɛ i y'a faamuya nɛnɛ bannen nin ye funteni minɛ kɔnɔ o caman b'i ka na kosɛbɛ kosɛbɛ dɔw sera dɔw b'i ka na ni min mago kɔni bɛ minɛ na a i ka na yan nɔ baasi t'a la ma fɛn sɔrɔ a la i t'a ɲɛ dɔn o ye tiɲɛ n'i sera yan n'Ala ka diɲɛ ye i mago bɛ fɛn o fɛn na i b'o sɔrɔ n'Ala sɔnna. ayiwa Musa yanni an ka se nɛgɛjuru ko ma an b'a fɔ Bamakɔ muso bɛɛ lajɛlen minnu bɛ firiperi kɛ ni o ye yuguyugu ballon belebelebaw ye minnu bɛ bɔ Canada ani Faransi ani Amérique la ni ko i k'a ta i ka nafa sɔrɔ a la i ka wasa sɔrɔ a la yɔrɔ kelen pe Bagadaji i bɛ se Musa Kɔnta fɛ Musa Kɔnta an bɛna a yɛrɛ ɲininka a ka nɛgɛjuru siraw la a b'olu fɔ an ye ani ale yɛrɛ sigilen bɛ Bagadaji yɔrɔ min na a b'a da don bɛɛ lajɛlen la. bon ne ka nɛgɛjuru sira 75 17 00 29 o ye n ka nɛgɛjuru sira ye bon Bagadaji kɔni n'i nana n'i sera arayida la an bɛ arayida de la n'i nana arayida la n'i sera Banganambila la dɔrɔn n'i y'an wele mɔgɔ yɛrɛ bɛ t'i kunbɛn ka na f'o ye bon n'o ma k'i sago ye Bagadaji misiri kɔrɔ n'i sera yen mɔgɔ bɛ t'i kunbɛn ka na ni Alahu Taala ka diɲɛ ye kosɛbɛ. ayiwa nɛgɛjuru sira minnu fɔlen filɛ n'i sera arayida la Bangoni place la n'i ye nin kelen o kelen wele a ka ca Ala ma a bɛ t'i wele n'o fana gɛlɛyar'i ma Bagadaji misiri i bɛ wele a y'o de fɔ sa k'a fɔ nin ko in dabɔlen don an balakaw kama a dabɔlen don musow kama minnu bɛ furu la bi a bɛ fɛ ka dɔ kɛ a yɛrɛ ye a bɛ fɛ ka a cɛw dɛmɛ a bɛ fɛ ka a yɛrɛkun dɛmɛ ka firiperi ta ka nafa sɔrɔ a la a yɔrɔ ka ca dɛ nka Musa ta ɲɔgɔn o ka dɔgɔ a la n'i y'a ta Musa bolo i bɛ nafa sɔrɔ a la a b'a dɔn k'a fɔ funteni o bɛ nalen funteni finiw caman a kɛn bɛ k'o fa k'o to o pantɔlɔ o n'o birifini o n'o fɛnw bɛɛ lajɛlen i ka firiperi kɛ i ka nafa sɔrɔ a la i ka wasa yɔrɔ kelen pe ni ni Musa ye ɲɔgɔn ye kaban a ka ca la i bɛ wasa an bɛ dugawu kɛ ko fɛn min ye garijɛgɛba ye Alahu Taala k'o di ani Musa ma nka kumakan laban Musa a bɛ min fɔ musow ye a bɛ n'o fɔ a ye a k'o lamɛn kumakan laban jumɛn b'i bolo i b'a di musow ma firiperi ko in na. bon kumakan laban min bɛ n na an jɔmɛ bɛɛ jigi kɔrɔ a b'a la an jɔmɛ bɛɛ jigi kɔrɔ ni min na hali ni waati bolo n'an kɔni ye baara kɛ n'an ye taabolo dɔn dɔrɔn minɛnkisɛ min ka di an b'o d'i ma baasi foyi t'a la bali kɔni k'a ta 4000 5000 6000 la fo ka se 12000 13000 ma a bɛɛ b'an fɛ a bɛɛ lajɛlen b'a fɛ ni Ala ka diɲɛ baasi foyi t'a la i ma na cogo o cogo i b'i yɛrɛ ta sɔrɔ a tɛ tɛmɛ o kan nba e y'a dɔn i bɛ fɛ ka firiperi kɛ i bɛ fɛ ka nafa sɔrɔ a la a n'i tɛmɛna Musa kan k'i t'a ɲuman sɔrɔ bilen an bɛ dugawu kɛ ko Ala k'an bɛn a ɲuman ma Ala k'an bɛn Musa fɛ yen. सपने में सखी देखो नंद गोपाल सपने में सखी देखो नंद गोपाल